nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tana gosira kɔlɔnjɛbakaw fɛ Sikaso mara la ni Bamakɔ o waati kelen na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi tarata utukalo tile 20 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de. Well, I gave my best to you. For 50 years, I've given my heart and soul to our nation. Kalo kelen tɛmɛlen kɔfɛ jamanatigi Joe Biden kelen kɔfɛ ka laseli kɛ k'a tɛna kɛ Amérique jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ye y'a ka folikan labanw na se kunun tɛnɛn wula fɛ démocrates ka lajɛrɛba convention nationale kɛnɛ kan Chicago. Jamanatigi dankan Kamala Harris lakodɔnna ka kɛ cɛbɔ ye. Ka kɛ ni sanji ka tiɲɛni nɔ ye Mali jamana fan caman fɛ Bafula bɛ mara la sibiridon utukalo tile 17 ka se kari utukalo tile 18 ma sanji ye tiɲɛniba bin u ka marabolo kɔnɔ min kɛra sababu ye ka so caman bin ka fara u ka biganw caman ka minnu taara jiwoyo fɛ. Koro n'a filɛ nin ye Bayangara jamana camancɛ fan fɛ ko baloko dɛsɛ bɛ ka bin den fitinin caman kan yen n'o bɛ wele ko malnutrition. Kɛlɛɲɛbolila minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka na Koro dugu kɔnɔ caman bɛ ka degun sɔrɔ a sen fɛ. Ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila VOA ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. An bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ni Amérique jamana kunnafoniw ye. Nin y'a kalo kelen ye jamanatigi Joe Biden tun ye laseliw kɛ k'a fɔ k'a tɛna kɛ Amérique jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ye. O sen fɛ kunun tɛnɛn Chicagokaw fɛ démocrates ka lajɛrɛba min bɛ wele ko convention nationale a y'a ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen labanw kɛ ka taa Amérique jamanadenw ma. O nɔgɔnin fɛ u y'a sugandi fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min y'a ka dankan ye Kamala Harris ale de sugandira ko ka kɛ démocrates ka cɛbɔ ye jamanatigi sigi natɔ o kalata la. VOA Bambara ka lasigiden min bɛ Amérique masayaso Maison Blanche kɔnɔ Pasti Wida Wishkara ale ye ni kunnafoni ninnu lase n'a man jara b'a bayɛlɛma an ye bamanankan na. Démocrates ka ɲɔgɔnyeba sen fɛ Joe Biden n'a denmuso nana ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ in kan a jɛɲɔgɔnw y'a bisimila ko ɲuman. O la Joe Biden ye layidu ta k'a bɛ démocrates kɔ. Aw labɛnnen don wa ka Kamala Harris ani Tim Walz ta wa? A y'a jira k'a bɛ Kamala Harris kokoroma don fo a dan novembre kalo nata jamanakuntigi kalata la États-Unis. A bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye an denw u bɛn'u waso ni mun ye. A bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ni duniya jamana ɲɛmɔgɔ kurukaraw bɛɛ bɛna bonya. A bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye an bɛna se k'an waso ni mun ye. A bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye mun bɛna don dɔfɔ kɔnɔ Amérique ka siniɲɛsigi la duniya kɔnɔ. Démocrates ka ɲɛma kalata la u bɛ sɔnna Joe Biden ka kɛ ɲɛma ye. Kalo kelen kɔnɔ démocrates ɲɛma minnu bɛ wele délégué u sɔnna a ka cɛboya ma. Nka tɛnɛn dɔn Joe Biden fana sɔnna ka kan di Kamala Harris ma walasa ka kokoroma dɔn. Covid muraŋɛ ale tɛ dan sigila an ka ɲɛnamaya la tuguni. An bɔra sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ ka na sɔrɔ mun yiriwalen don kosɛbɛ ka tɛmɛ duniya bɛɛ ta kan. Mɔgɔ min ye baara kura sɔrɔ o ye mɔgɔ miliyɔn 60 ye. Kɛnɛ ye baarakɛra fitiniw olu fɛnɛ dɔ faral'o kan. Sanni ni feere o sugu fiyɛ fɛnɛ ale fɛnɛ bɛ a ka yakubayali la. Sɛngɛlafiɲɛbɔ wari marayɔrɔ 401k saraw dɔ faral'olu kan. Sɔrɔ waroli o fanga dɔgɔyara wa a bɛ kan ka dɔgɔya hali bi. Joe Biden n'a si bɛ san 81 na ka nin ŋaniya in talen in sɔrɔla ani a ka sina Donald Trump ka baro kɛnɛ fɔlɔ de sen fɛ n'a ye se sɔrɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ caman tun hakili la a tɛna se sɔrɔ Trump kan bawo caman tun ko hakili ɲagami de b'a la. O kɔfɛ Donald Trump tun bɛ ɲini ka faga ni marifakisɛ ye a ka ɲɔgɔnyeba dɔ sen fɛ o y'a to Trump ye se sɔrɔ jateminɛ wotew la n'o ye sondage ye. Dɔgɔkun caman kɔnɔ Joe Biden tun b'a jira k'a bɛ to cɛboya la jamanakuntigi kalata in k'a sɔrɔ a ka politikitɔn ɲɛmaw tun b'a ɲini a fɛ a ka bɔ cɛboya la. Joe Biden is a one-term president. Joe Biden ye sarati kelen jamanakuntigi ye min jagoyalen don a ka bɔ a ka cɛbɔkulu la Democrat Party ɲɛmɔgɔ fɛ hali n'a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ kalata kun fɔlɔ la a ɲininen b'a fɛ sisan a ka dɛmɛ tare-tare kɛ a ka jamanakuntigi dankan ma Kamala Harris a man kan ka kɛ Sigmund Freud ye walasa k'a dɔn ko a bɛ se ka wɛcɛ kosɛbɛ nin ko nin kan. It doesn't take a Sigmund Freud to realize that he might be very conflicted about this. It was a beautiful speech.
kumaw ɲana a bɛ san caman baara jaabiw kofɔ. Well, I think his legacy is... a ka tiɲɛ barika ka bon wa a ka ɲi fana wa bi su na a y'o fɔ foroba la Ameriki jamanadenw ye munna a b'u kanu ani a ye min kɛ san 50 kɔnɔ walasa ka baara kɛ an ka jamana ye wa o ye jate ye min ye dabaliban ye. And it's an incredible record. waati kelen in na Donald Trump tun bɛ fɛɛrɛw kɛ walasa ka démocratiw lafara. Anw ye fanga drakeni sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ. O kɛra fanga tiɲɛni fɔlɔ ye an ka jamana tarikuw kɔnɔ. O y'a wajibiya k'a lataga nin tun ye fanga dafirili ye. Démocratiw ka ɲɔgɔnɲɛba in kɛnɛ kan Joe Biden ye Kamala Harris majamu ko procureur kɔrɔ n'a sina ye Donald Trump ye n'a ɲangira kiiritigɛla fɛ. And crime will keep coming down. kojugu kɛli fɛnɛ fanga bɛna dɔgɔya ni an ye nominalikɛla dɔ bila Ameriki faamaya so kɔnɔ ka ban ka kojugukɛla mun ɲagira k'o bila ye. Joe Biden tilala kuma la waati min ani Kamala Harris ye ɲɔgɔn embrasser ka jira k'a ye démocratiw ɲɛmɔgɔba ye wa k'u bɛ se ka jamana in lakisi ko kura Donald Trump ka fanga ma. Joe, thank you for your historic leadership. Joe, foli bɛ I ye baara ɲumanw la an ka jamana ye I ka fanga senfɛ ani I bɛna minnu lawaleya tagali ɲɛfɛ a tɛ bɔ an kɔnɔ bada. We are forever grateful to you. Kada ni kan sisan n'o kɛra démocratiw ka barosigiba ye ni a bɛ wele ko convention nationale Chicagokaw fɛ kunun tɛnɛ. VOA banbara ye wele bila Mamadu Ben Jabate ma maliden don min sigilen don Philadelphikaw fɛ. Ale b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Monsieur Jabate n'o la. Ba n'o la Mariam. Bisimila ayiwa ka kɛ ni démocratiw ka nin barosigiba ye n'o ye convention nationale ye min kɛra kunun tɛnɛ Chicago. E yɛrɛ ye mun faamuya la? Ayiwa n balimaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ Ben Jabate ale ka labɛnw ma sabati nka yan'o cɛ an bɛ tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye an bɛ taa Mali jamana kɔnɔna la ɲinan samiyaji bɛ ka don ni barika ye kosɛbɛ min kɛra dekun ye Bamakɔ sigida caman ani ka fara marabolo kɔnɔnaw kan i n'a fɔ Segu San Bila Gawo ani Ansongona fanfɛyɔrɔw la sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko Bafulabe n'a filɛ nin ye yɛlɛmani Kayi mara la ko utukalo tile 17 ka se karidon utukalo tile 18 ma ko sanji ye tiɲɛniba kɛ u ka marabolo kɔnɔ min kɛra sababu ye ka so caman bin ka fara o fɛnɛ kan bigan caman olu taara ji fɛ VOA banbara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Mariam Kuyate y'a ka kuma barani tɛnkun Bafili Sisogola ale ye Bafulabe o mairie ka secrétaire général ye an ka hakilinaw lamɛn. Sango gɛlɛya tun bɛ Bafulabe cercle la kosɛbɛ. Voilà donc san nana Bafulabe cercle la ka taa sibiridon ka taa bila dimanche don na. Sanba de nana a kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la. Voilà tiɲɛni kɛla yɔrɔ minnu na olu ye yɔrɔ dugu dɔw ye ni an b'a fɔ dugu dɔw ma ko Nɛma. Nɛma ale bɛ Mayina commune fɛ mais Bafulabe cercle kɔnɔ. Voilà dugu dɔ fana bɛ yen ko Selinge marakaduguba don. Voilà donc san ye tiɲɛni kɛ yen fana ani Gurundape. Voilà donc ni dugu saba ninnu vraiment san ye tiɲɛni kɛ ni dugu ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ Bafulabe cercle kɔnɔ. Donc gɛlɛya tun bɛ yen parce que waati dɔ tɛmɛna san tun commencera ka na mais a jɔra. Bon maa tun commencera ka jɔrɔ dɔɔni i y'a lɔ san in a bɛna samiya in bɛna to tan wa donc olu kɔlɔlɔfili tun bɛ maaw la mais an bɛ bɔ mun kalama bon vraiment marakaw don jabiw don daramew don voilà u ye wulila don kelen ka ala deli kɛ franchement san nana kosɛbɛ voilà donc san na ko gɛlɛya tun bɛ an ka cercle kɔnɔ ba Selinge mara la surtout voilà donc o gɛlɛyaba de tun b'an kan voilà parce que yan nɔ fana baloko dɛsɛw nin bɛɛ gɛlɛya de ye jamana in kan. Ayiwa n'a ma ɲɛ ko Selinge ni dugudenw ye ɲɔgɔn dalajɛ alamisa tɛmɛlen ni ka ala wele ni ala deli kɛ yasa u ka se ka sanji sɔrɔ. Ala wele jaabi la nka san kɔni nana ni kɔlɔlɔw ye yala tiɲɛni barika yɛrɛ bonyana aw fɛ yen wa? Voilà san kɛra sababu ye ka so dɔw de labin wala Selinge a so dɔw binna Selinge ani Gurundape ni yan Nɛma voilà donc mɔgɔw bolofɛnw caman tiɲɛna sumanw balo voilà u ka finiw fɛn caman taara ji fɛ ji bolo
voilà so dɔw binna voilà donc mɔgɔ n'i ma to a la kɔni m'a mɛn k'a fɔ mɔgɔ n'i tora a la voilà ou bien k'a fɔ mɔgɔ joginna ka se nin degré ma m'o fana mɛn voilà donc cɛw ani musow vraiment a kɔlɔlɔ kɔni sera nin bɛɛ lajɛlen de ma. An y'a ye san kɔni barika bonyana kosɛbɛ aw fɛ a tɛna kɔlɔlɔ lase aw ka sumaw ma wa sabula Bafula bɛ dugudenw caman ka baaraw bɛnnen don sɛnɛ ma. Bon i y'a fɔ cogo min na bon san in nali ninnu kɔfɛ bon ni ji sigira yɔrɔ dɔw la i b'a dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen voilà donc farama yɔrɔw don bon ni suman sera yɔrɔ dɔw la dɔrɔn donc ni ji tora sigilen a kɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ka suman yɛrɛ tiɲɛ donc o b'a to n bɛ se k'a fɔ vraiment san in nana cogo min na n'a tora sigilen suman kɔrɔ ka se waati dɔ ma dɔrɔn a bɛ kɛ sababu ye sɔrɔ tɛ kɛ bilen tiɲɛni bɛ kɛ voilà tiɲɛni bɛ kɛ suman bɛ tiɲɛ donc baara bɛ gɛlɛya mɔgɔw bolo kosɛbɛ voilà o kɔni o ye kɔlɔlɔba de ye ni ji mɛnna sumanw kɔrɔ franchement sumanw bɛ tiɲɛ donc sɔrɔ tɛ kɛ bilen voilà sumanw tɛ ɲɛ tuguni fo dɛmɛ ka se mɔgɔw ma quoi voilà. An tun ye a lase aw ma cogo min na Mamadu Ben Jabate maliden don min sigilen don Chicago ale bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Amérique bɛrɛbɛrɛli tɔn démocrates ka convention nationale o kɛnɛ kan min kɛra Chicago kaw fɛ yen Jabate. Mariam. Ayiwa an bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ ɲininkali tun tɛnkunnen la k'i ka hakilina ye jumɛn ye démocrates ka nin barosigi kɛnɛ kan n'o ye convention nationale ye. Bon démocrates ka nin barosigi nin kɛnɛ n'i y'a jateminɛ barosigi nin kɛlen n'o sewaaba y'u bolo an filɛ nin yɔrɔ min na n'i ye kunun taw lajɛ bɛɛ kɔntannen don démocrates bɛɛ kɔntannen don parce que ala nana u dɛmɛ u sera ka fara ɲɔgɔn kan ka ma kɛ ni mankan ye a ma kɛ ni ɲɔgɔn samasama ye u bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ fɛnɛ ka lajɛ démocrates ka président fɛn fɛn bɛ balo la bi n'a muso fɛn fɛn bɛ balo la nin bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan u ka mɔgɔba bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kan donc kɛnɛ in kelen don kɛnɛ belebele yɛrɛ de y'u bolo. Ayiwa an y'a ye jaw la jamanatigikɔrɔ Bill Clinton furumuso Hillary Clinton ale tun b'a kɛnɛ kan a ye majamanikan caman kɛ ka taa Joe Biden ma ani ka fara Hillary Clinton kan a ka cɛbɔya kun kan e ye mun faamuya o yɔrɔ la. Bon i b'a dɔn ale fɔlɔ de tun bɛna kɛ muso ye min tun bɛna kɛ président ni Trump y'ale bati donc a y'o de fɔ kunun don mana jan cogo cogo a bɛ se quoi donc an bɛ sira min kan nin ye an ka taa kan an kana bila an kana nin ko in bila donc a ye président Biden a y'o yɛrɛ félicité kosɛbɛ a tilara ka Kamala yɛrɛ k'a majamu a bɛna baara minnu kɛ a bɛna ko minnu kɛ a bɛ fɛ ka ko minnu kɛ ani n'ale tɛ yen n'u ye Trump ta Trump bɛna ko min k'u la a ye nin bɛɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye kunun n'i y'a jateminɛ ka kuma la mɔgɔw kontanna f'u bɛ panpan u yɛrɛ ma donc musow yɛrɛ filɛ nin cogo min bibi in na a ye ka kuma minnu fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma fɔlɔ ta in tilanna na cogo min na an kana soli sen cogo si la ni ka tilan na. Ayiwa nin diyara n ye an ka foli b'i ye nin tun ye Mamadu Ben Jabate ale ka laseli ye maliden don min sigilen don Philadelphie kaw fɛ yen ka segin ka taa Mali jamana kɔnɔ an bɛ taa jamana camancɛ fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro ni a filɛ nin ye Bayangara mara kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye ja kɔngɔ ye o bɛ ka bin denmisɛnnin fitininw caman kan min bɛ wele nanzarakan na ko malnutrition kɛlɛɲɛbɔla minnu ni olu y'u sigiyɔrɔw bila ka bɔ u ka sigidaw la ka na Koro dugu kɔnɔ olu caman ka denmisɛnninw k'olu bɛ ka degun sɔrɔ a sen fɛ Tijani Wedrago VOA tɔgɔ la ka bɔ Koro ale b'o lase an ma. An bɛ waati min na jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ ko baloko ntanya walima baloko gɛlɛya n'an b'a wele ko malnutrition o kɔni gɛlɛya binnen bɛ denmisɛnninw kan kosɛbɛ nin waati in na Koro mara la waati bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ musolakaw n'u denw u bɛ yaala kɛnɛyasow la ale ni baɲumankɛ tɔnw ka sigidaw la walasa u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na yala mun yɛrɛ bɛ na ni baloko dɛsɛ ye Dawuda Bɛlɛm ale ye kɛnɛya baarakɛla ye. Kɔngɔ bana a sɔrɔli siraw ka ca ni pale ye denmisɛnnin minɛ fari bɛ kalaya a tɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ dumuniko gɛlɛya b'a minɛ den dɔw fana bɛ yen u baw b'u dabɔ sin na joona ka sɔrɔ dabɔ kuma ninnu ma se donc olu bɛɛ bɛ se ka na ni baloko gɛlɛya fɛngɛw ye bon insécurité n'a bɛ f'o ma ko kɛlɛ fana n'a juguyara yɔrɔ la o bɛ se ka na ni baloko gɛlɛya caman ye ka ɲɛsin denmisɛnninw
hali n'a y'a sɔrɔ gwɛlɛya bɛ ka sabu kɛ waati yɛrɛ ye jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ in de kɛn bɛ ka nin baloko gɛlɛya in bin denmisɛnninw kan o la i b'a ye bɔlɔn fɛ sugudaw la walima kɛnɛyasow la denmisɛnnin caman de bɛ nin waati in na baloko gɛlɛya b'u la a bɛ a dɔw yɛrɛ ɲɛ kan wa dɔw yɛrɛ filɛli ka gɛlɛn an ye Hawa sɔrɔ kɛnɛyaso la bi sɔgɔmada in na yanni ɲininkali ka s'a ma a y'a kanu k'an ka ɲininkaliw jaabi. Ne nana sɔgɔmada in na dumuni ɲini de la n ka den a bɛ sin min mɛ sin tɛ labɔli kɛ kabini an nana yan nɔ an ma dɛmɛ sɔrɔ. nin gɛlɛya in fanba binnen bɛ maa kuma dogolenw de kan minnu y'u ka sigiyɔrɔ bila dangariwalew ɲɛ siranya kama. Wure ye maa kuma dogolen ka bɔ Burkina Faso an filɛ nin ye a ka dagayɔrɔ la sɔgɔmada in na a ka fɔla ale bɛna waati min na den kun dɛsɛra ka sabu kɛ balokontanya ye nka a ye fɛɛrɛ sɔrɔ baw baɲumankɛ tɔn dɔw kɔni y'a dɛmɛ. Kuma min na an kun bɛ na yan a kun ma nɔgɔ sabula den min filɛ nin ye baloko dɛsɛ kun b'a la nka bi alhamdulilayi n ye dɛmɛ sɔrɔ a ka fisa kosɛbɛ. Mara ɲɛmɔgɔw ni baɲumankɛ tɔn olu fana kɛn bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma. Bon ala barika la gouvernement ka sababu bolo fara dɔw bɛ yen n'olu b'an dɛmɛ n'a bɛ fɔ olu ma ko nutrition bon nutrition domaine dɔw bɛ yen olu bɛ to k'an dɛmɛ ni denmisɛnninw ka balo ye tigɛtigɛninw b'o la CSP plusiw b'o la gouvernement ka mɔgɔw b'o d'an ma partenaires fana b'a di n'a bɛ fɔ olu ma ko ONG caman bɛ na u b'an dɛmɛ balo kɔnɔna na donc o bɛ kɛ sababu ye ka se ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ k'u ka baloko juguya in kɛlɛ. An ka nin jamukan in senfɛ an wulila ka se baɲumankɛ tɔn dɔ ma Koro yan nɔ minnu kɔni bi ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nin denmisɛnnin kofɔlen ninnu ma nka an ma se ka jaw ta baw u m'an yamaruya an ka se ka u ka jaw ta. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Nin bɛna an don an ka jamukan tako filanan hukumu kɔnɔ an ka foli b'aw ye hali bi an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ani jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ka segin kana aw ma an ka foli b'aw ye hali bi aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn an bɛna ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan gafeba fila labilala nin waati laban ninnu na ka taa bale gosi k'a fɔ ko kunnafonidugu olu bɛ ka labila kulu dɔw fɛ ko walasa ka Ameriki jamanatigi sigi kalata la gosi ani ka fara bagabagalikanw kan. Ameriki jamanatigi sigi kalata nɔ minɛlen don jamana kɔnɔna kunnafonidila caman fɛ ko minnu bɛ ka kunnafonijugu cari ka kɔn Ameriki jamanatigi sigi kalata ɲɛ min kan ka kɛ ɲinan san 2024 ni kunnafoni ninnu lasera cakɛda dɔ ka jateminɛli senfɛ min ka sɛgɛsɛgɛliw ye tali kɛ kalata yɛrɛ koɲɛw kun kan ka fara lafasali jɛkulu dɔ min sigilen don bunadamaden jo sariyaw lafasali kama n'o bɛ wele ko Freedom House olu fana y'a lase cogo min na. Kian Vesteyson ale ye jatiminɛlikɛla ni ɲininikɛla ye min bɛ nin cakɛda kulu in na ye a ka hakilina di a kan. Kian Vesteyson ko people here in the United States mɔgɔw Ameriki jamana kan yan minnu bɛ taabolo ani janfakow labila kunnafonidi nasiraw fɛ ka mɔgɔw hakilina yɛlɛma politikikow kun kan kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 70 ɲɔgɔn républicains ka kalatalaw cɛma ani maa minnu ni olu sɔnnen don républicains ka taabolow ma caman minɛna n'u ka hakilina labilaliw ye janfakow kun kan min senfɛ san 2020 jamanatigi sigi kalata jaabiw k'u tun y'a lase ko olu ma kɛ ni sirajɛlen ye nka sisan ka masurunya ɲinan san 2024 jamanatigi sigi kalata la an ye o hakilina ninnu ɲɔgɔnna caman de ye wa min bɛ ka fanga sɔrɔ already emerging and dominant. dɔ de bɛ ka fara ni nasiranyɛkow ani bagabagaliko kan bɔlɔlɔ sira fɛ min bɛ ka bɔ kalatala ɲɛmɔgɔ dɔw yɔrɔ ani ka fara bagabagali sira dɔw kan politikiko nasiraw fɛ nin ɲininikɛla ɲɛ nin fɔ Kian Vesteyson a ko we've seen
an ye politiki cɛbɔ dɔw ye minnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ sira jɛlenw kan o fana kɔfɛ awɔ fagali siraw tara ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ jamanatigi kɔrɔ Trump kunnafoni juguw labilali karo gɛlɛya siraw fɛ minnu fanga ka girin kosɛbɛ ka taa kulu dɔw ma kulu minnu ni olu kuma yɛlɛmalen don wa dɔ de bɛ ka fara o fanga kan ni kalata labilali siraw yɛrɛ fɛnɛ tora ka sɔrɔ u ma lakɔlɔsi i n'a fɔ minnu bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ n'o ye cyber attaque ye o ye sira kura tilennen de ye min jɔrɔna ka bon Vesta Stone ye nin fɔ The most vulnerable targets a degun bɛ bin maa minnu kan ni fanga tɛ olu la n'o ye kalata siraw ye ka fara bɔlɔlɔ siraw kan min bɛ kunnafoni labila ka di maaw ma kala yɛrɛ tacogo kan Ameriki ka duguduguliso cakɛda FBI ye sɛgɛsɛgɛli bolo sigi sen kan nin waati in na ka ɲɛsin taabolow ma min dɔ jatilen don i n'a fɔ lagosiliko ka bɔ Iran jamana fan fɛ ka na Ameriki ka kalatala cɛbɔw ma n'o ye Trump, Biden ani Harris. Cakɛda so min sigilen don bɔlɔlɔ sira kɔlɔlɔw kɛlɛli kama n'o bi wele ko Société de Cybersécurité Record. Y'a lase ko tagalen ɲɛfɛ jateminɛli minnu ni olu kɛlen don fanga bɛna sɔn ka bonya kosɛbɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ taabolo jugu dɔw yankan bonyali kan min bɛ ka bɔ Iran, Rusi jamana ani Chine jamana yɔrɔ. Ko subahana mansinw labaarali ɲɛsinen don o sira dɔw ma min bɛ tali kɛ gafe kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw labɔli la ni k'u labila bɔlɔlɔ sira kan ka fara kunnafoni jugu minnu bɛ bɔ kunnafoni diso dɔw yɔrɔ n'a bɛ kɛ mɔgɔ caman ɲɛna k'o ye kunnafoni disobaw ye. A kulu cakɛda ɲɛmɔgɔ Sin Minor to introduce bias within the content that ye taabolo dɔw labila kunnafoni di nasiraw fɛ minnu bɛ ɲɛsin ka taa politiki ko fan fɛ ani ka ɲɛsin taabolo dɔw ma politiki siraw fɛ ni kɛ bolo dɔw ye jamana fanga ka politiki sira dɔw kun kan n'o politiki taabolo sira ninnu dɔw nafa bɛ se a kɛbagaw ani ka fara kalata cɛbɔw kan minnu ni olu bi laban ka sebagaya sɔrɔ kalata la o taasira ninnu nafa bɛ se ka kɛ mun ye Sen Minor ko at this point we have no o waati la an tɛ se ka cogoya si de kɛrɛnkɛrɛn min bɛ ɲɛsin wulikajɔ hakilinaw ma min nafa bɛ se ka ye kalata jaabi kan Ameriki kalatalaw a kɛra cogo cogo a ɲininen kɔni don olu fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la wa u k'u cogo dɔn faratiliko bɛɛ lajɛlen ma n'o bɛ tali kɛ kumasen kumaden min bɛɛ lajɛlen bɛ ye kunnafoni gafew kɔnɔ ani ka fara bɔlɔlɔ siraw kan u ka ɲinini bɛ se yɔrɔ minnu na a dɔw bɛ se ka kɛ janfakow ye n'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye min dɔ bɛ ɲɛsin u yɛrɛ ka bɔ yɔrɔkow ma nin tun ye VOA Banbara ka kunnafonidila Veronica Balderas Iglesias ka fasiri sɛbɛn ye VOA Banbara tɔgɔ la Mariam Traoré. Bi tarata sɔgɔma Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni Egypte ni Qatar ye olu minnu sigilen don kɛlɛban kama Hamasi finitigijɛkulu ni Israel jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ ko fo kɛlɛ de kala jɔ ka bɔ bande Gaza kan. Keyatu Traoré. kalo 11 fitinɛ wulilen ka da Hamas ka binganiw kan kabini octobre kalo tɛmɛnen tile 7 waati la Bani Israɛl ye laseliw kɛ k'u ye u ka mɔgɔ welekulen 6 su ta Gaza kɔnɔna la minnu cɛla 5 jatew tun ka fagali kofɔlen b'u ye kaban. Bani Israɛl ni Hamas fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka jalakiliw bila ɲɔgɔn kan bɛnkan baliyaw la maramafɛnw sɛmɛli koɲɛw kan Hamas ka dugukolo kan yɔrɔ minnu minɛlen bɛ Bani Israɛl fɛ ka fitinɛ gɛlɛn sigi a kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka mɔgɔ bayiri ka caman bɔnɛ u ni na ne ka u bila balo ni furakɛliw sɔrɔliko gɛlɛya bilenw kɔnɔna la. Tarata don na Bani Israɛl ka gosili senfɛ kalanso dɔ kan Gaza kɔgɔduyan fanfɛla la kɛlɛɲɛbolilaw dagalen bɛ yɔrɔ minnu na kɛra sababu ye ka Palestine jamanaden 7 faga denmisɛnnin 2 bɛ minnu jatew la Gaza fasojama ka lafasali kɛ kulu ka laseliw la. Bani Israɛl sɔrɔdasiw ye u yɛrɛ lajɛya ni a laseliw ye k'a yira k'a fɔ awa k'olu ye dansagokɛlaw minnu tun dugulen bɛ a yɔrɔ kɔnɔna la de gosi. Anthony Blinken l'Amérique kɔkanko kotigi bɛ Tamala Al-Elmein Egypte jamana kan ani président Abdel Fattah al-Sisi ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya yɔrɔ minnu na ni a bɔra yen nɔ a yirala k'a fɔ k'a bɛ u kunda Doha kan Qatar jamana faba kɔnɔ. Président Biden ye jalakili bila Hamas kan tɛnɛndon na seginninkow la ni a dayirali ye k'a fɔ ko bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ halisa. Hamas ma sɔn l'Amérique jamanakuntigi ka laselikan ninnu ma ni a bilali ye minɛn kɔnɔ min bɛ Bani Israɛl bolo labila ka tɛmɛ ni fitinɛ
geleni a bɛnkan gafe bolodali in bena latigɛ waati 2 danatigɛlenw kɔnɔna la a fɔlɔ o bena kɛ maramafɛnw sɛmɛli ye dɔgɔkun 6 ɲɔgɔnna kɔnɔna la min sen fɛ a ɲininen do bani sirala ka sɔrɔdasiw fɛ ka segi u kɔ ka bɔ Gaza kɔnɔna la ani mɔgɔ minnu fɛnɛ minɛna kabini fitinɛ in daminɛ la k'u wele k'u olu fɛnɛ ka labilaliw kan a waati 2nan o bena kɛ bani sirala sɔrɔdasiw ka minancɛ ye pewu ka bɛɛ labɔ Gaza kɔnɔna la ne ka dansigi kɛ fitinɛ la. Rusila jamana finitigiw ye laseli kɛ bi tarata sɔgɔma k'a fɔ ko u sera ka Ukraine jamana ka yɔrɔ belebele dɔ min bɛ wele nanzarakan na ko Centre Nevralgique de New York k'o minɛ yɔrɔ min n'a filɛ nin ye Ukraine jamana o kɔrɔnfɛn fanfɛla la nka o waati kelen y'a sɔrɔ gɛrɛntɛ fɛnɛ binnen don ka taa Moscou kan min bɛ ka kɛ ni Kiev ka wulikajɔ tasaraliw ye ka taa Rusila jamana ma o senfɛ Kiev y'a yira k'a fɔ ko Rusi jamana ka dugukolo 1250 kilomɛtiri la k'u sera ka tigɛ kɛ o la nka Rusila jamana y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ tasaraliw ye ko olu y'o kɛ o nɔgɔni fɛ ka taa Ukraine jamana finitigiw ma. Ka da nin kan sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Sirantolanta bunagun kan farafinagun kan Ligue africaine des clubs champions ɲɛbɛ ɲɔgɔn danw ta ko fɔlɔ hukumu kɔnɔ minnu bɛ saison 2024 2025 kofɔ Centrafrique Red Star ni Joliba Athletic Club ye fɛnɛ bin kɛ Simasesila kanankolo fan fila bɛ fɛ o kɛra ɲɔgɔn dan jaabi ye a sirantolanta ɲɔgɔn dan tana sibiri tɛmɛnen uti kalo tile 17 san 2024 na Cameroun jamana kan Centrafrique sirantolanta yɔrɔ ma lakodɔn kafu fɛ o tɛ ka kafu ka sariyaw labato n'an ko u ma homologué o de la ɲɔgɔndan taara 10 Cameroun jamana kan ko segini bolodalen do ka bila kari nata la Bamako stade du 26 mars la n'o bɛ bɛn uti kalo tile 15 ma cɛsiri de bɛ Bamako bilenmanw bolo n'o ye Joliba tɔgɔ wɛrɛ ye k'o ɲɔgɔndan makɔnɔ fo a k'a jilaja kosɛbɛ Joliba kɔni ka sebaya ta Bamako yan walasa a na ye ligue ɲɛbila ɲɔgɔndanw ta ko filanan na o min kɛnɛ kan Joliba ni Guinée équatoriale Deportivo de Mongomo ni Togo Asco de Kara seba bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o tɔn fila ka ɲɔgɔndan na kari tɛmɛnen olu ye filani bin fana de kɛ Simasesila celu fila fan fila bɛ fɛ ɲɔgɔndan min kofolen filɛ nin ye n'u bɛ bɛn kari nata ma labɛnniw de bɛna kurakuraya Joliba fan fɛ sisan min ye Mali cɛbɔ filanan ye farafinagun kan ɲina saison na n'o ye Stade Malien de Bamako ye ale tɛna ye kubu kafu tako fɔlɔ in na ka sababuya kɛ a ye guan kɛ salo saison na Stade Malien de Bamako sera quart de finale la hakilina jiginna tako filanan na Stade Malien de Bamako ni Liberia Péninsule ni Cameroun Fohu de Baham seba bena ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kalaseli do. Nin tun ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux.
La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com